Kavokula nyanya marugora niyo. Kakana kuka akile na jino tumu. Nito zoto kuna wokana na pai. Akato welu kafumage no. Nito zoto akile fe. Akamu akuli nito zoto na mbafu. Senou banyak sih kan tu. Apa malu koroni? Mana donso kau nak fana? Akan apa ni yang badi? Akan apa ni yang beradu kile? Kile kalau mau ni je, boleh bosan ni. Kerana krisis tiga yang kalau. Wọ́n yóò tẹ́ mìíràn bí yọ́n ní dojo kùnú yá nà náà òjò wọ́n sọ̀rọ̀ alẹ́ náà. Wọ́n náà lè bọ́ wẹ́. Wọ́n ní mọ̀ ní mọ̀ náà fana òkájú gbogbo aká ìrà àdòdó yà fún. Àkàrà sí kò gbẹ́dẹ̀ ká ìta ọmọ ọ̀tẹ́ múlò. Àbítọ̀ tó tọ́ wẹ́lẹ̀ ká fún ẹ. Àbítọ̀ tó fẹ́ nà ká kọ́ bí ìṣú nẹ́fẹ̀ẹ́. Ìsáàdì ẹ̀mọ̀ nìfọ́mù. Kita killing up fight. What is out of what? Not be better than those who are not. Enough men get enough men. Enough more than enough. Ajala can be saved for over the men you move on. Someone go to the Banana. I don't see them waffle when I got chip like them. Look at that, watch it. You go to Borao, share it on island. I put them to Capam. I broke a layer to Zuma. God will tell you about that day. What do I want to jump on the one did? Fiya bu basigira muro ni dura. Fiya kaya bu basigira odo ikorota. Donso kuni ya bela ma jẹun. Fa tondo. Doni tondo. Naroma tondo. Kiwa tondo. Matoni ya tondo. Ibi tó bile k'i b'a tigi foyi t'o kɔrɔ ni fiɲɛ tɛ. Nka ibi tó bile k'i koro ni tigi ye. Ala ka tigi ma hɔrɔn dɛ. N'o tɛ i b'i jɛnɛ. O fiɲɛ fila kilo. Ɔlɔ n'o tɛ o ɲɛnajɛ. Mana mikla ka chifa e, nyanende ka chifa e mbichi adresi la bro. Ko fe na nyondo, mama me muro ni nga chembo kwa marugoro ni. Ari mama na ya yedi. Wa yete na fandi yake.
Ay sabali. Ganga jawata. Ko musin na kun tanda warala. Le dugu yele sola amnele do. Anda ti do kana. Yoro ya. Senen dugu tire. Ana no malao. Ani donso ba. No amadu koroni. Ana no mala. Jena tiga ko be breke. Ya fam. Mo dai sebo. Turgu mi ga waraba ki nyogora tiga da boli. O jena tiga de. Oni ay ko ambe ambi. Ana korodo. Nga nota. Ona ngoni da ta manjamle. Onga na kuya ana korodo. Ambora ya do. O kero tugula. Ko fo sila. Ko ko sila. Ni dem dom bana ni uya yi ko bana na polike. Sekouba kana polike aywa akola. Toroba na la si. Ka ba. Sekouba bana na le polila la. O biya ko kele. On ya karaban tiara ngon bola ni le no de ngon bola ko yekele. Dan dolu ni yonje. O kuma sa. Kwanga jamana sa. Urutan. Ko mina ka ji Sekouba mo. O ye baro sigila ni. Ala to sa. No boray. Urutan. Aywa ko yi senin donso mo. Senin donso. Ana urumna. Awa, no boray. Ningal no ma bakora. Keletat gada. Aywa, anga donso mudo. Ay urutan joli funamo. Ayo Bamako. No boray. Panangura urutan. Urutan bom. Panangura urutan de bom. Kita punya yebun. Panangura urutan. Sirakuro te awan sirakuro. Puna. Kalabanguro.
Kana bangoro tayo. Oh jadula. Oh. Almataru. Ulu sonda bro. Diablo moko urutan. Dirmajo kau. Dirmajo. Tajumo. Yana kukule. Ada pana kau. Oh, pernah jabata. Image knowledge. Image knowledge kumana yang dici. Image knowledge kumana yang dici. Nanti cioro ya na dici na kuebla. Namo. Pernah jabata. Mama dia mau ya buka pakai. Gimana nih kaya? Itu betul kebanyakan juga biora boleh juga dulu. Karena tuh sonar juga dulu. Tapi juga tanah dia. Kami yang orang orang itu. Imam pakai lagi ada mana dulu ni tak ada kelab. Nak main ni main boka boleh balu boka makan. Dengar je betul. Ni amadu pengorobat jenga pakai. Ni mana ada zaman ni turun mandi dah. Ati terasu. Dau bini babu boy pun ni ada berang tanya dulu. Kau tiada nunggulah kuna tu tanya dulu. Ukama? Biar justru kita ada. Justru kita muka aliko. Oh justru mengkala alam dajan semana. Bini ada makalah kerana yo. Oh moribo kulubali. Uta bidon sia. Bidon itu malakasi do sambinan itu. Konsen dari mongkalo ya, nanti masih sambinan itu boy. Ini saya dekat sultan balu. Ayo coba mana tu kata kuno mele. Umur boko. Ada kemap lagi. Ada coba mau apa? Dan apa mau apa? Ada kan justru tiga suku. Apa lagi? Ini lah justru tiga lagi. Kau dong yang suara kem, ni masa kamu kau cuci ni mana? Ada suara suara lagi. Kan ada tu. Outan. Wow. Kita ni. Awak. Awak. Bega jabata. Orinjile ajo. Ni jadi babla. Dawalende. Ani Saturday. Ani Friday. Ani kile fasabati. Mugo bana ko dai babulu. Nana jani ma ko pai mane tiso. Ifa magan so ni o baraka mugo babo ki kon ta kon so ya. Bekerja. Kalau anda mau yang sabuk kele kulungo kele buka kele. No. Tapi kulungo pi minum apa sih jismai? No. Ibu lagi tu bila lagi zaman tu kolonji ni lah mana tu mana kita dah pernah tu. Oh. Amadu Quran ni bayar. Macam bayar. Senou bayar. Konsa. No ya kaulah mungkin saya. Ala yang asira. Amiji bana. Mukul yang terjala deh. Wow. Kasih bakle. Kau amadu na jele tu kau mina. Kau tak boleh kuti. Kau bakle mina kaji amadu koromo. Kasih bakle. Kau belas tu bakal berakun. Ni aji jele ya mo. Kau nak kuroya. Ada tu ni orang kena kola. Dia kan dengan tinggi marah. Orang dia aku. Ayah pelajaran bakle. Oh, kau cuma belah.
Mugone abo kuna ko blanco o ya to ma ko ra le. Bo ate ba ni koy. Ana kunya. Baby is going to parliament for that program. Ala to hasa. Yandira ba no me mata mo wi kunya. Kaji ko amadu bakoro bante yebi nyo plan ngene ke so plan ko bule ni mambo ma ta so le o bule ni ko sara ma bi mo na ko be sara ngani singi sega dina kuna bi sine ko kana ne ku janza ni amadu bakoro bante ngabe ko ala ka to be tan no ya ibele ne bo de ni ma fo to ko na reji mo so ko na ya ala so ka sa ko ka Akoli ya pintu kuluba dozo maru temuso ko dasi tena bla ko amadu koroni ka kana janza do ko amadu mazu de ko dozo maru de sikile dozo maru de asikile me ala sikile ni banda yo Como ni wori gara ka ko hoji ta ko juwe da Oye dozo maru mzo kaye o amadu koroni sigili jalu e foka kama daba bo ne ka nyaguna ko bele ne maka nyaguna ya ayo mo so ba sa harama de ni nyaguna e itiga mo e ni nyaguna e itibina bi mo de nyode atokele ire odo atere boda
Donso no se quise no. No me chique con lo que me da vez que por el lado. No se lo vamos a Amadu Koroni ma kasigi fewu n'aw ma kile daja la ne bari ni daja min no seno ngam wani ko na le ma do fa ko yoro si Amadu kala so ko min ne ko na daja ro abe durugo ba jama so ko min ne bulu daja ro abe durugo no lo kala kundigi ni ne daja te ye ya te la te yoro to lu te to mo da ke ba ja kan wa boy na so re bi so mane na mo so
Chifla bebe no zoiro. Elulu na mauro. Olu kwa yedu.
So ni gina ma faka ma se faso so ni baso so mo. Salamani gina ti wala ndani ji to fala. Ni mara kan do so kula e jawi. Taje bemba ko mosra maganga amboju la kwene ko mboda bara ko mbuli ka kiri ni kana bara jula buru le ko fini ngamulo soka da bara ko e ko na mena bara se yamburu ta jo ngala ma ta jo nanga nya bora la fla fi ko musa ba da to ma ka so ma ba bula ko no so ke kare Salamani ta jo jo ya ma de ko pa ko mo no ma ko mo wa ka Salamani yana zuzu wala da ya tura. Rajan yo jari da. Salamani salam gojan yo fala. Ibarin ne su gina na da jela. Aka ka ba wele. Su ko ya sitana. Aka ba wele. Su ko ya malaka. Aka fa da wele. Ama ma do wele ko. Trisaja sitana o teda. Ko panangro. Dale dalam budai, siapa aja gitu mereka nih, mereka terjenani. Selama ini suka di mulanya po, ni nak mau suka di mulanya po, cikgu di negara apa?
Afude ni Badramane i bɔra ka cɛ min lawuli ni ne contrôle solo ye Banankɔrɔ dala jɔtɛ ani dala brisatigi solo contrôle ko la n bɛ cɛ saba dɔrɔn ko f'i ye Mali kɔnɔ minnu y'a kɛ anw ye a barika Ngomi Senou jara ye sisan a bɛ Ngomi a barika ne a barika Sekouba a barika ngɔlɔfɔlaw ye dugukolo tɛ ten dɛ titre foncier k'a d'a ma ko dala jɔtɛ ni dala brisa b'ale kun a barika Musabu Jalo ye Farabala ale y'i to kaso la ka ne sɔn a barika Farajɛ Papisi ye Fati Falide mais o ko tɛ an bɛ donsoya kɛnɛ de ka solo a barika e yɛrɛ ni Cɛkɔrɔ Jakite ka sogo kɛ ka mobili fa k'a bɛ jɔ ka taa jɔ ko ne kana ɲɛnata t'a la o donso man ca solo ko donso den n'a ba nin ko k'a bɛ donsow fo ka donsomusow fo maa o maa y'i sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka se an ka kɛnɛ nin kan yan bi su in na k'u bɛɛ lajɛlen fo Sekouba ko n'i y'ale lawuli ka sogoko fɔ sogoko ko gɛlɛman tɛ ni donsokɔrɔw sɔnna Sekouba k'i ka nin lamɛn ni donsokɔrɔw sɔnna k'a y'i jansa dajɛ kama k'a kɛ ka karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen jansa Senou kɔnɔ yan sogo turu sɔngɔ 2000 ko k'o bila bara kɔnɔ ne dun b'a dɔn o tɛ bara kɔnɔ fɛn jugu ye ba kelen Jigiyabulo caméraman bɛ yan nɔ ko ka ba kelen sɔrɔ k'o d'o ma ka 600 di arajoso ma 400 ko ne yɛrɛ k'o faamu k'a bɛ fili ka da yan nɔ i ka tɔgɔ ɲini ko. N'a ko ko n ko a y'a ɲɔgɔn na. A b'a fɔ ciw ka fɔ. N'a ye min na a b'a fɔ k'a y'o la. N'a tɛ min na k'a t'o la. N'a yɛrɛ nin fɔ yan wala a ma jama dɛ a ma yada dɛ I ye don min na ni fa b'i jɔ dɛ diɲɛ kɔnɔ yan fa ka jɔ i kamalen na ma i bɛ caman yala o tuma olo a ye min fɔ donso fana bonya la dɛ a ma kaba dɛ. Ala bɛna ni jiginikɛla la k'a ye lajɛ kuma di Sekouba ma a b'a jaabi Ala bɛ n'a bilen ko a ko ne da la o ko ne tɛ a cɛ ka ko la. Ya, tengah pakai tahu.
Senou. Seigneur, il est là, il te voit de suite. Il m'a manié. Je sais qu'il va te sous. Donc, il n'est plus si vous l'avez là. Il fallait qu'on manger. Je dis ça, je na na no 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 va vieta Senou amara do bami na na sangiro be amaro Mamadou do bami Senou. Mana mana dulu mana agam lejo.
Senou. Jalan bilang kalau jalan nama, nama orang koran ni. Kalau Senou macam ni, seperti yang saya lama jibu. Kalau bang simbol, kami simbol doso. Kalau bang kono, orang kono wele. Kalau cuaca doso, orang baca traore, orang dekor jadi doso. Nah, ni boleh Johnny. Kalau macam apa ya? Apa paling apa? Nah, ni doso nama. Kalau sih boleh, tak ada riwayat. Kalau semua lupa. This is what I'm doing. What did you do, baby? Oh, what is it? मैं ऊपर मुड़ी तो चलता था ऊपर मारो जल्दी मुड़ी को दे मारो नो के मारो मैं को करे दे मारो Para ni yang aku langsung mau fatula suara itu.
Tuzabale kami moja bai. Kado ngare mana. Nini manga ma bofo. Jadi ta sigira fo wala. Dunia berusaha dunia tandur, lapan tablet. Nanti aku bilang nanti ada jambang orang. Senou ni yang mandor bani. Yang mana dulu bagi? Bos sama kela. Suruh apa kurang suruh dulu mikir dulu suruh suruh kalau ada tu mesti ni mana mau tu mikir dulu kan ini Senou ni ya dia bawa mulu tu sudah kena saya Senou ni nyon Allah besok kaji ke Senou ni mesti mana ni jigi kera Bamako la donso yaro fona kera katini Senou dafa tu muro kwani na fara ko Senou ebi mo manga me kita to donso fe Temani mara mangoro Mangoro ni Senou dule jona ko bi mo do jere mangoro dulu fare ni Jalabi gubro jalapnya mah jamba boleh kan kayak orang nasi jamba masih Senou ya mandor ini su ini tu nasi rasi ek mikir ada donso so tu tiba ya fabona aja ni buat nyoba apa no aku rugo dia baca akadi yang gafurate bulu guna tawata ye toa ina roka Desa desa. Kalau nembro mambene. Menangga suku kuno kuno nagakan dulu tu orang tu jamban orang Amadu kalau ni segi orang mau kuan santai belah beli. Nanggalan dulu mana ke jamban, ibu mau dulu bangi. Sasuwe yesawe.
Traore, ɲani Kabejo, ɲani Denba ka dantigɛ jɛkulu dɔ bɛ jamana in kɔnɔ yan n'an k'u ma ko jigiya bulon san o san olu de bɛ donsokɔni festival organisé Balabugu palais la u ye donso kanu ka donsokɔni kanu ka sankɔrɔta olu bolo nafolo bɔ k'a don a la kanubagaw b'u dɛmɛ a la Jɛnɛba Nantume de Sɛkɔrɔ Tembeli a n'a ka jama o donna kɛnɛ la jigiya bulon maaw de sigilen filɛ nin nkɔni bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan u bɛ wuli u bɛ taa u bɛ t'u sen jɔ ka nkɔnifɔw k'u seko k'a la donc n'u nana an ka kan jama fana k'a dɔn k'u nana jigiya bulon maaw aw ni so an y'aw bisimila ɲama ɲininka dɛ. Siramu Demba Yidumu kɛmɛ i mago dɔɔni Yidumu kɛmɛ ani dugu 50 dugu 60 ani dugu 5 jiri dewu ye Fama Sirima Fabula a bɛ bɛn dugu 100 ani dugu 50 ani dugu n'o kɛra